An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya m'an bolo ka da kulu kan o de ye k'a fɔ an ka jɛkulu min bɛ Faransi jamana kan n'u b'ale wele ko collectif main propre n'olu tun dagalen don ambassade kɔnɔ Faransi yen nɔ ka sabula u ni ambassade fɔɲɔgɔnkɔ badenw nana an b'a yira u la k'a fɔ olu ye communiqué dɔ kɛ o communiqué in na o b'a yira k'u ni ambassade ye fɔ ka bɛn kɛ u ka laɲini ninnu na o laɲini ninnu caman tun bɛ olu yɛrɛ ka gɛlɛyaw fɔ Faransi bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ k'a kɛ i n'a fɔ passeport ko o ni nina donni ɲɔgɔn na ko gouvernement y'a yira k'a fɔ ko passeport ni nina k'a tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na ko mais ko u bɛ fɛɛrɛ kɛ ni maliyɛn o maliyɛn bɛ Faransi jamana kan n'i ka passeport date banna k'u bɛ san 1 d'i ma i ka se o bɛ fara i ka passeport date kan en plus ko gouvernement y'a yira tugun ko u bɛna mɔgɔw lawuli yan nɔ équipe 5 ka taga Faransi yen nɔ u ka taa segin ka mɔgɔw ka ravɛki kɛ pour que u bɛ se k'u ka carte nina sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ o collectif y'a yira k'a fɔ ko gouvernement kɔni ye nin kuma in bɛɛ fɔ de fɔlɔ ko papier ma k'a la k'olu kɔni olu bɛ to ambassade kɔnɔ fɔlɔ ni papier kɛra o kuma in na tuma min na n'u bɛ sɛbɛn signé kuma in na olu bɛ sɔrɔ ka ambassade labila o tɛmɛnen kɔ ka bɔ collectif fana ko olu bɛna commission bɛ bila en place min bɛ ambassade ka mɔgɔ 3 bɛ kɛ min na ani olu ka mɔgɔ 3 ani consulat ka mɔgɔ 3 bɛ kɛ min na u bɛ jɛ ka baara in jateminɛ n'a kɛra kɛcogo ɲuman na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka sanyɛlɛma foli la ale y'a yira k'a fɔ ko an ka mars kalo la 2017 kɔnɔna na ko sigikafɔ belebeleba bɛna kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ o sigikafɔ in ko bɛna kɛ pour que an ka kɔrɔfɛ kɛlɛ ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na o sigikafɔ in i n'a fɔ fanga sinamatɔnw tun y'o laɲini cogoya min na an ka président de la république a ka nin wale in b'a yira k'a fɔ ko a ye jo di an ka fanga sinamatɔnw ma sigikafɔ in kɔni a y'a yira k'a fɔ ko n'o kɛra ko kuma caman bɛ se ka fɔ sigikafɔ in kɔnɔ wa bɛnkan caman bɛ se ka bɔ yen wa an ka jamana sini ɲɛsigi yɛrɛ fana ko o bɛ sɔn ka bɔ o sigikafɔ in kɔnɔ an balimaw bi kibaruya 2 min b'an bolo ka lase aw ma o de ye nin ye aw ni ce aw ka tulo majɔ la